Somebody follow. Enfant de bien. Aye kuma nyini. Jani muso ya deme kuma na. Nga ajole membe asenga makorodo enfado. Bala namo. Ne yere fa umuro fa nana no yo muri bo kushi. Ne ga chokoroba nana sigile ya. Tata kone de ni bahawa de jeni maru de nana ne yere fa fle wolo fa nana. Iwolo fa bala ni wolo fa mori bo kele. Allô ni mori bo bele ma. Allô mi jeni to ngani yori la kan. Yaro ni ma yela mana. Ni shawati do sira. Wa fiye ki ka jiristo ko atatu. Ni ye jirito ni ma jika jufa besa. Ni ma me jirishuwe ka jika jufa jiri ngana sa. Tata Naso mame jirishuwe ka jika jiri jufa ko jiri ngana sa. Tata kono de sembola na de kono de sembola bino kono de sembola mamo sembola de sembola. Ila ngana sa wele de sembola. Jelia matika keleka mina apanda ibisimila meku kabate. Bala namu ko mambe ga hinana. Ko kilo ko hinana. Ba ambiko ni ko kido kuma moriwe. namu Wenne namu moriwe jambeti. namu Ando na de ka taya tonya. Kilo de taya woni. namu wallahi tonya Ndala ka jibu tamano ko babali na dro. namu murujan jere kebe monina ne re fa baisa Ay kalite mi ira mulanda. namu e fa morbo jabiya Ka mikro da ajeli nyoba pema. namu ba Imani ndonso naini diola. wallahi nya jasoro mi so yera Jeli mo so sitea. namu ba Na ma mikro lo ni. ne tonya ine Kalite ta kele. Kalite ni kalite ta kele. quantité ka changa qualité man chande Wala ka foli di fote ma ba jeli ya folen tani. namu ba Jeli wanga bende. ne tonya ine Anga bende. namu ba No te nyafuye tila mana nyoba ka pele mina. namu Dinga kurun kertige be bode. abe do soro la de ba ne tonya ine Nyafuye tila. namu No ba tila yi nyoba ka pele mina. namu ba Dinga kurun kertige be. tinya ngaraw Adama jamana sisan ka kalite mi babani na ka fo. aya fanya mesisa Ko parce que ay amenya mode ko foya. tinya Amenya namu mbalo kai. namu ba Mo soli la jojo. namu Min ya usule silelo. o fana soli la inyedere faso namu saboti yala Ame kuma bla. namu Jeli ko te koro ko te. jali nyumo Ndenno mana ka mintia. namu Hakilimo bala be. namu Ikai. baba Ikai e ku yanke muso de ne ku yanke muso de. namu Dembe a ba de bulu. namu Nga kadi mo ko baye na ma se ki fo ka jeka. Naam. Abi ke sina. Naam. Mo ni mo ko basa re lo ba bana. namu Ala ka bonya di ma. ami Aw be sira ni. Kone. kone ko fama ku ka barika aw bi kenaw kene ka ala ka kumakan be aya barika
cendana mogolu manula ala le bala mogolu manula no wono diro ni fura sayane mo bana ni ma de nyuma le wolo ibepa kani ye de nyuma wolo imama bakari fani kulo le tunune amapa kele kele ni su la mejeni kele ni su na Bakari wolo, kasana sabala wolo, kasaiba wolo, kasolo wolo. Mais Jamisa fana fara ne mɔgɔ de la. Ba Jamisa, n bɛ Bakari Jamisa, a fa, o tun ye julafondo de julafondo. Fabɔri ni jeli makan tɛ julafondo de. Nin tɔgɔ n'ale o jeli makan de la. Muso kɛyin o le na Bakari wolo muso kɛyin ye bɔla sigiri tigibiri le muso kɛyin den ye Bakari de Bakari den de ye facɛ tɛ sanu ye facɛ tɛ sanu ye facɛ tɛ so ɲuman ye facɛ de fajigo Ala ma lapadenya sabati la han ni baden tɛ mɔgɔ mɔgɔ la ɲanafin b'i la mais facɛ ye fajigo de ye dɛ. Jamisa ani Yagare ani Duguna olu bɛɛ fɔra ko mɔgɔ kelen na Lankara bɛɛ dugu Salomon Musa tɛ mɔgɔ wɔɔrɔw la mais Jamisa bɛ san don min k'a daminɛ Mɔni tɔrɔ la k'a bila Ɲɛnta so la Sumano fɛn fɛn kɛra o la Jamisa de tun bɛ kɔrɔya fɛ ni wolo ka tɛmɛ bolofɛnji fɛ wa mɔgɔ tilalen bolofɛnji ye. No problème ya. Ini kamera ta na blind au ma to sai gara. Kamera full blind. Ini ata na ya black mau. Baba le fero de Mali kono. Anyo ke mandi ay sabali. Alu mai ka famia bala. Bakari le ko sa ko Sumano. Nani ko ba sa ko le kuti ko ke fi. Na tala ko ba le so le fa ni ko le boko. O ni fa fa. Baba ko la nani ko so ni ke ni no ke. Ni ke we Sumano, ke na Bakari Sumano ka so yo, ya ma ko ta ko ka ka. No ke na ko. Sema Sumano. Kuala Nimbo. Kelibaba Sisoko. Mali Kelibaba. Afrika Kelibaba. Miraku Kelibaba. Ashi Kelibaba. Kelibaba Sisoko pia Mali Kelesa. Pia nilipo. Keliyako lo keliyama nyabolo. Odele fla Solomani Sisoko. Mali fa bibo no ande ka kuma ka bo no ande wo Solomani Sisoko. Akele be o Mali be na Mali ba fa mana. So nani mpaka wula ka uto baba yekolo ka sina katana me mama ko tasma ka obisina wula nye mama ko nafu obisina wula nye mama ko kahena obisina wula nye mama ko tuchila obisina wula nye awde fa ni kwel awde ni kwakela awde de wina
Solan mola musale kila musa fakoli kumami fakoli dama. Ndamuta bayabla tazo bayabla masa. This is all. Sara Jali Nyamakala Nabe Baroni Naya Mbolo Filansolo wa Abe Kani Awe Iya Jali Kadana Tofa Kiri Dosa Jali Wari Sumala Aka Jali Kakala Tuya Jali Bakuyate Oyoro de Nawuli Ayakuko Davine Bamako Amaka Jali Bakuyate Po Nakagara Jalo Sigira Maja Sumano Abetuko Bolo Atumene Wele Medino Nina Bagari Sumano La Nyarela Odokana Ni Bitekelege Nuru Suma Katabali Suma Managana Suma Kolo Ni Mada Suma Laba Nundari Jali Mina Jali Tigina Nyafema Bari Jali Jali Lu Awlesu Sabari Ameri Lameri Kabiru de Lameri Sabari Namo Jali Ajina Bole Nese Namo Kabina Ramawuli Namo Nyebela Mena Angajali Akele Kele Po Nagera de Beta Beme Jali ne Jali Abololo Jali Lunesu Yeah Mari Tere Jali Kani Mari Jabatella Le Kaiba Mogoyako Nana Bade Numbalole Madame Drame Sula Mari Jabate Eno Alakisima ya Nara Deninde Ni Nara Kuyadie Ni Tuwatiki Kuyadie Maboy Ponsono Abiru Kalla Meri Ay salam aleka Lombe Kan Jali Lunesu Kele musodo heya amambo amanja abarake no ya kubaba oyeje ni joni saturoni karatera maramu haidara ejara timite nisu sabule moyama jara timite muso ya te mo tinyana chera te mo nyana bona ejara timite nisu jeli baba na solo nisu bana sano jeli akuru ikana ani jeli baba be fala ibe bala alele makuya te mo solo da kamarenyala mama kuya te jeli baba ajeli kajaba te mo solo da kamarenyala
i kɛra n bolo ye i kɛra n ye i kɛra n kumada ye n'o e ye ne bonya i ye n karamɔgɔ n bɛ min fɔ baba ye ani ce baba ni cɛtigiw ani cɛtigiw fɛn o fɛn ka gɛlɛn jeliya la ni de ka gɛlɛn a bɛɛ ye Mali kɔnɔ yan bi maaw k'a ye jeliba ba denkɛ ni Bakari Sumano denkɛ jɔlen don kɛnɛ kan kabako don siga t'o la nka kabako tɛ Ala bolo a ma ɲana kɔnɔ awɔ kabako tɛ Ala bolo fɛn bɛɛ bɛ ba fɔ Ala ka masaya nin ka jugu ni saya nana a bɛɛ bɛ ban siga t'o la foyi ma jugu ka saya kɔ maa tɛ kɛlɛ ta tiɲɛ maa tɛ kɛlɛ ta tiɲɛ jeliba ba ka du Bakari ka du awɔ kɛlɛ ta an tɛ abada an tɛ ye Bakari tubara Bakari barola fo ka saya ma a ko jeliba ba ma ko n fa a ma dɔgɔya dɔ kelen a ko bɛɛ lajɛlen ye sababu ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi sababu jugu ma kosɛbɛ kuna tɛ foyi tɛ jeliba ba ka du ni Bakari Sumano ka du tɛ abada an bɛ fa la bi an bɛ ba la sini kosɛbɛ ne yɛrɛ ni Mali jeli bɛɛ bɛ fa la ni Mali jeli bɛɛ bɛ ba la parce que Mali jeli juguya tɛ bolo juguya tɛ jeli kɔ kosɛbɛ o don Ala sababu sɔrɔ ne kɔnɔ ale ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na baba y'a kɛ nɔfɛ n ka hɛrɛ ni n ka hɛrɛ tana a y'a kɛ nɔfɛ ne bɛ n ka du jɔ don min a dere sɛbɛnci bɛna kɛ k'a bɛtɔn kɛ n taara fɔ ale de ye ko n dɔgɔ ko ne ka so sera bɛtɔn ma siman tɛ n bolo cɛncɛn tɛ n bolo a don a y'a jatigimuso wele a ye 500 min ma ko n ka taa siman ni cɛncɛn san o Bakari ka tɔrɔ ne maa ma juru don dɔ ne juru sama ko ne ka ko ko wele a ye a la o de kosɔn n'i ye jeliw wele jeliw k'i la mɛ sabula jeliw tigɛli k'i la i ma faden to dun voilà e jɔ sɔrɔ mérite kelen caman de t'a dɔn peut-être bi de an jɔra mɔgɔw ɲɛna solo den de bɛ ne ko furu la a den de furulen bɛ ne ma ne furumuso don solo den de ko ne kɛra sa kalo tɛmɛnenw na ne de tun ye den fa mais nin ko tɛ jeli de ye jumɛn ye laɲini bɛ jumɛn nɔfɛ ko jeliya de ka fɔra a fɔra an de ma ko nous sommes au corps social ce qu'elle descend dans le corps biologique o fɔra de ko ni adamaden farikolo la joli bɛ taama n'o ma taama o kɔrɔ ko ni banna ni banna adamaden bɛ sumaya o kɔrɔ k'e bɛ ala sɔrɔ ta o ko ni an fana samara ka bɔ adamaden la adamaden bɛ sa balo cogo la o kama tubabukanmɛnɛw y'o dafili u k'a ma ko les griots nka Abdoulaye Diabaté e b'a dɔn les griots de jeli définis nous nous sommes jeli cette substance grise de définir kɔrɔ ani apporter humanité type oxygène dɔwɛrɛ tɛ dɛ baba ni ala ye barika k'i la n'i ye ko ni kɛ a bɛ kɛ koba ye e m'a ye i ye nin ŋaniya don jan nka bi ka sɔrɔ yan a k'a bɛ wulafɛla de kɛ ne n'a kuma na a ko n bɛ wulafɛla kɛ n ko n kɔrɔma a ko a ka gɛlɛn ma a n ko ne fila dɔn n bɛ fɛn ɲini fɛ n bɛ n dɛmɛ n bɛ fɛn t'a la nka an tɛ aw tɛ barikatigi dɔ de donna a la baba ni mɔgɔ min ko k'i fa ala t'e kungo bilen i bɛ fa n'i sɔnna k'i ba ala bɛ barika don i fɛko la n'i ko k'i kɔrɔ ala bɛ kɔrɔ cogo d'i ma n'i ko k'i dɔgɔ ala y'i kisi somɔgɔw ka dɔgɔyama ma nka n'i ko k'i furumuso fana ala bɛ bɔ i ni dàgbàjɛ fura t'o la ne tɛ i bɔkolo ani ɲamakala minnu bɛ yen o bɛɛ lajɛlen bɔkolo ala kun tɛ sɔn ka to sen na mɔgɔ de b'a dɔn ne ni sɔrɔ ye ɲɔgɔn don min ne de kan ka n kɔrɔ kɛlɛ kɛ ka ci e den min de don an bɛ kɛlɛ kɛ ka na faw de y'a tiɲɛ kɛ an tɛ se ka kuma e bɛ u yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ la wa ko sisan mɔgɔw bɛ ko don n ko saya de bɛ ne de fara saya ko de bɛ ne de fara Abdoulaye Diabaté i bɛ kɛ nin seere ye saya de bɛ nin fara Alu Diabaté i bɛ kɛ nin seere ye saya de bɛ nin fara Mohamed Kamara Gɔlɛ Tunkara aw bɛɛ ka kɛ seere ye saya de bɛ nin kɛ o fara. An balimaw an b'a ɲini fɔlikɛlaw fɛ ne balima fɛn fɛn bɛ yan nɔ ani minnu ma yan sɔrɔ anw tɛ se ka foli ta ka baba ni sɛgɛrɛ nka an bɛ se ka dugawu k'a ye
baara o baara ni mɔgɔ b'a kɛ sababu de b'a la anw ye manbe ci a kana an ka sarali fɔ a ka d'an ye cogo min na a bɛ bɛn cogo min na a y'a fɔ ten fiɲɛmaya la nka baara min filɛ nin ye n'a bɛ senna n'an balima ninnu n'o y'an denw ye olu bɛɛ lajɛlen bi mɔgɔ min bɛ balo la u tɛ mɔgɔ duuru bɔ mɛ o la o mɔgɔ duuru ni mɔgɔ min ka kɔrɔ bi o ye Mutari Kone ye ala m'a sen ten nin kɛnɛ in kan k'a sabu kɛ a ma se ka yan sɔrɔ sababu b'a la ni si kɔrɔyara ka ban fɛn dɔw bɛ yen nɔ i tɛ se ka ye ko bɛɛ la nka ŋaniya bɛ yan sabu fɛn fɛn bɛ yan denw n'a dɔgɔninw de don a n'a mɔdenw an kɔrɔw bɛ tɔgɔ la an bɛ min fɔ Babani a ye nin dabɔ Mame y'a fɔ dɔn tɛ tɛgɛrɛ tɛ ale fana y'a fɔ mɛ Malijo de don ne hakili la bɛɛ ni kɛlɛya ye Malijo dɔ de a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ dɔ ye Mali ma ko mɔ dɛ mɔgɔ min kan ka se ka bɛn kɛ n delila k'a fɔ n ko u ye yiri ɲininka don dɔ la ko jiri mun y'a to i bɛ sira jɛlen ye a ko n yɛrɛ dɔw b'a la n'i ye jɛlenkisɛ ta ka taa lɔgɔ ɲini langolo mɛn n'i ye yiri tigɛ k'a don jɛle la jɛlenkisɛ la i bɛ taa kungo yiri bɛɛ tigɛ ka na n'a ye ni ɲamakalaw bɛnna foyi tɛ se aw la an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ ni min filɛ ka kɛ jeliba b'a ka solo fɛ ani Bakari ka jeliw an fɛ nin ka kan ka du ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka taama ni nin sira ye n'an bɔra kɛnɛ in kan an fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ ni dugu bɛ min kɔnɔ o tigi ka ɲinɛ a kɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra jamana in ni farafinna bɛɛ lajɛlen ye misali ta anw de la ni Ala sɔnna an ka laɲini ye min ye o bɛ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ min kɛra nin ye ka Babani a ye nin min kɛ yarabi Ala ka barika don a la mɔgɔ o mɔgɔ sen sera yan Babani fana kelen bɛ se ka nin kɛ i b'a sɔrɔ hali barikaden kelen ni dugawuden kelen ani mɔgɔ da barikama kelen b'a fɔ Ala ka nin ko in kɛ hɛrɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye o hɛrɛ de nana ka se nin ye n'an bɛɛ lajɛlen dɔnna kɛnɛ kan donc k'aw fɔ n kɔrɔw tɔgɔ la n dɔgɔw tɔgɔ la minnu ma se ka yan sɔrɔ n'o ye an ka président ye Mutari Kone ani Hamadu Jahamɛsa baara in an bɛ se k'a fɔ bi a kɛra Mutari de ye bari ale de ye su kotobagaw ye caman bɛ yen olu bɛ lahara a kɛra ale de ɲɛna n'a ye nin bɛ bi hali n'a ma sunɔgɔ tɔɔrɔ t'a sɔrɔ donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye k'a kɛ sini kɛnɛ ye solo Ala ka barika don i la i balimaw Siribaga i fana bɛ ten o cogoya la. Merci bien. Merci. Folikɛlaw n bɛ fɛ a k'a k'i n'a fɔ a tɛ ka fɔli kɛ yɛrɛ ko dɔ kɛra nin kɛnɛ in kan yan sisan a b'i n'a fɔ an bɛ siratu tigɛ yɔrɔ de la ne yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la tubabu b'a fɔ cogo min na ne ta tɛ kɔntan dama ye ne ta kɛra komi n'a fɔ n'i suruku bila wayiya la fɛn o fɛn bɛ ka fɔ nin bɛɛ bɛ ka fɔ ne de ma wa fɛn min bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ ne ye ne ko ten n'i ye ɲininkali kɛ kɛnɛ in kan yan nɔ est ce que ne dɔgɔnin ne est ce que ne kɔrɔbiya ni ye kɛnɛ in kan yan bi ne ma d'a la n kɔrɔ tɛ kɛnɛ in kan yan
ima ini wulla ka donke ye do ere mi ngama de ko nyana donke baba ni min jole fleni baba ni amoke o shi blane wulu bayata aho jeliya wali baba ni moke shi ni blane bayata baba ni soro ko mbado min do ngata du bor ni tay femi garasa akarana ni atla kan tan to ma ko be jabati kedi témoin le RTM est plus témoin qui moi ils sont là le monde sera témoin nini ngene ye nguma labani ma afora ko barka be baba ni na hali bisika do ni mu biyala sila mabwala wallahi femi ngume sena ska de wolola dem wolola tenga obi do kala tenenga ya mako nyena solo ani jeli maka bit bo de ke kara ala nyana de ama ko ala ko fiu femi ni la de arabia hali bi kan here cho chama kirana ni biga misali mali jeli bebe minta wa bena to do bena na mali kono wa kere kene mi ngano fara kinale mi kene so rashita kene o fara ba jira ko bebe na mali kono mali bi jaba kama ka tebe ni beka baba o be yisabu do fara yo mbebe nyina fa beka je ka ko ke ya rabbi ya ala kan ke diso sumay ta ke ngoro tay ta ke wasay anyi ni mi nyebi anga ni here nyona chama e jamana ngono baba ala ka barka di la halibi solo ni magan ka farambela jeleka lo ya temela aya tega be nyo ambulo ambela jele kan tega di nyo ama beki tega di nyo na la main dans la main et puis anga mbeke ka ambulo korota ka fo ala ni che ala ni mbanga garanya ala ni che abarka ala ka jeliya do bala nasibo aka to bele ka salli ala muhammadu wode na daga fo hari ni kene wuli na ni ga wasara kolo wasara aga namu darmanda daga baba fu ka barka ni kuma fo do na ni bicha ta kalu flabo awanda ba siria ata kalu flabo baba ile ta ga jini maga ta kere fa ga ba ke Allah ni che ata kuma ga wasare bele ka le la je are ba ta ga da ba kalama abala de la ka kwa nasi amin ya rabbi ya ala ka kwa nasi amin ya rabbi parce que jeli ke ba bogo ya jeli to ko ba bogo ya usana ile so de dal konye e baba ya ira bi kale se ka ke wa ba ko fefe aba ko ka barka ta barka Allah ajara na reka tuma beka barka wallahi Allah ka shirka ya da ma hadin Allah ni che merci abda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم بين فوفو كان كروفو كا سلامة جماعة بفو كا نيارو بفو كرين كرين نيارا كا كلافو وهم برناي كا أجا بابا يرفو بكما ينفورا نكا كابليني إلو وانا كم فوي توغلا kono sandia doni ma fo baba ni fo kabiri 17 ans tarana sandia kana ka quartier malla pour 29 el ma nana ani benga shibran jelu tigi fadana baba no wala musi wala ya ma fo tra yere kana bon ni makadi fo bi ya fama ni koy ben tamina na ne jela bodu nyana alhamdulillah et 92 à nos jours Bakar Ousmane wa sigi téléphone yalla wa senti do ko mama fupi be kara ni jira abudu nyana Bakar mi se ka ki yoro shinne la ilba bi fato do ma ya so do mu ba on so fatigra c'est la quoi de Bakar Ousmane tellement ça va en sigi le blon am maloni nyota ka wa mo anda ka do bolo la ka na ke ba fi sigi le nyana o ni tellement ni solo no so mi kele ma ni do solo mete de ka jisi doya fune na rona nam abi jini befe nam nimba nga bekera solo pa do pere ka fone Bakar Ousmane wa premier garde corps nam maintenant non yoro roman to le wa gon do ko nam solo mama shila bla mama shi do ka dilal nam solo horo de wallahi solo horo jila ba bulu yere nam ile ma fana o kele do o ne mina ni ko on ko ya ba ci mi nan ko Rama anyana Bakar Ousmane shudara bi ilba shudara alhamdulillah
anw yɛrɛ bɛɛ ni lafiya an b'a la bari maa ɲin'a la fɛ ala k'a tɔ sabati yarabi yala olu an ka bɛɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ maa o maa b'a ɲɛ gɛlɛya ka dilan i sɛgɛnnen don dɛ i sɛgɛnnen don dɛ i ni tɔɔrɔ ni ɲani o tuma hali bi ala ka kunnaja n'an bɛɛ lajɛlen ala ka jeliya sabati ala ka barika don jeliya la ala ka jamana in basigi ala ka jamana sɔrɔ ala ka barika don an yɛrɛ fɛ la aja bamanan nin ye premier richesse a wɛrɛ tɛ ala k'o yira ala k'o jira an na ala k'o jira an na ala k'o kɛ ala bonya ka kira ka seba o ma sali Bakari Sumano ne bɔra école la don min na o ye ne tɛgɛ ka di Bakari Sumano de ma ko n ka stage k'a bolo INPS la ne ye 6 mois de stage k'a bolo INPS la c'est bon a ye jira maa o maa na o bɛɛ kɔfɛ depuis qu'il a il a quelqu'un un jour fo ka ne mi tɛ Kucala la i tɛ n tɛ Kucala ka ye Sewuka de ne ye micro ta don min na Aruna Jara ɲɛna Kucala a don Jeliba bɛ yen Bala Jara bɛ yen o don o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔ Bagayogo o balolen don Amadou Baba Jara o balolen don Yusuf Tarawele San o balolen don Jeliba b'a de ko Aruna Jara hakili to nin kamalen nin na dɛ kana to a ka min tɛ ka bɔ Kucala yan dɛ ni mina Kucala tɔgɔ bɔ don dɔ la o mɛna dɛ o kɛra en 1974 tɛ sisan ye o kuma fila bɛɛ bɔra a cogo la Bakari Sumano ye ne ka stage confirmé ne taara Kucala n taara Kucala en 74 a ye min fɔ o kɛra en 74 Jeliba fana ye min fɔ Aruna Jara ye fana caya ka cogo la kabini ye micro minɛ m'a bila Kucala kabini y'a minɛ Kucala ma jigin artiste ko ya sira kan donc autant dire que ni ma bala de la d'accord Ablaye ala sababu sɔrɔ bɛɛ ni ce kuma fɛ d'accord ni kuma in na Abdoulaye ka wala bɛɛ lajɛlen fo ni kɛnɛ in kɔnɔ Mali jeli bɛɛ faralen ɲɔgɔn Baba Kone fɛ Basafu de kɛcogo kosɔn maa dɔ bɛ bɔ a ka dugu la o nɔfɛ i kosɔn Baba i fa ala ye nafolo d'a ma a ye fɛn caman kɛ Segu Baba ye duwawu wari fa kura o don i ma kɔrɔbaya wari ka bali ma i jɛnna n'o ye k'o ko ka tila ka wari k'o ka bin ala y'a minɛ i la Baba n'i ko ne ka dugu an bɛ dɔ la ne ka se nin kɛnɛ in kɔnɔ bi a bɛ yen ale ko Musa ko fɛn dɔ bɛ se sɛbɛn de Baba kɛlɛ ko a bɛ minɛ ko ni mobili ta a bɛ mobili kɔ a bɛ bin a so ala bɛ ko se an nana sɔrɔ kɛnɛ bɛ cogo min na fa bamananw ko ten ko adamaden i bɛ min bɔ i da ala ma i bɛ min kɛ ala ma Baba ye fɛn kɛ an ye i ye an fara ɲɔgɔn kan ala k'i sigi i ye an tugu ɲamakalaya ye miseli de ɲamakala si man ka fɛn wɛrɛ ta ni miseli de Bamakɔ kɔnɔ yan Mali kɔnɔ yan ɲamakalaw k'u fara ɲɔgɔn kan ka ɲa siɲɛ fɔlɔ ne m'a fɔ ɲamakalaw tɛ fara ɲɔgɔn kan ayi mɛ k'an kɛ ta ko an ka jɔ ka kuma ka badenw ka ɲɔgɔn ye sidiw ka ɲɔgɔn ye minnu tun tɛ ɲɔgɔn kalama olu ka bɔ ɲɔgɔn kalama toli ɲɔgɔn Baba Kuyatɛ musow de a ye kɔrɔtɛ subi de a bɛ k'i ta nin kɛcogo la Segu bɛ barika da ye Segu dugutigi bɛ barika da ye alimami bɛ barika da ye i faso bɛ barika da ye i ma kɛ ka diɲɛ i bɔtɔ o de kosɔn ala bɛ diɲɛ di n bɛ dan nin yɔrɔ in na Ablaye ala sago aw sago. Ne faw ni n kɔrɔw a ye sabali daburu ɲɛ kelen a tɛ janya n bɛ na aw de ka kuma bɛɛ dafa fɛn kelen k'o ɲini aw fɛ n karamɔgɔkɛ filɛ Alu Jabate
mɔgɔ t'a bɛɛ dɔn kunkolo tɛ fa dɔɔnin na i tɛ fa to dɔ la mɛ n'i y'i sigi tuma dɔn i bɛ wasa siran t'i saya sa ni mɔgɔ siranna k'i bɛ sa ni saya mɔgɔ i bɛ malo nata o de y'an ka cɛ in tiɲɛ dɔɔnin mɛ bi kɔfɛ ne fana bɛ fɛ sa ɲamakalatɔn fɛn fɛn bɛ Mali la ɲamakalatɔn n ka denmisɛnnin hakilina don dɛ an k'a tɔn bɛɛ ci a ka kɛ duba kelen ye jelimusow an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa fɛn dɔ waleɲuman dɔn kɛ Babani ye o bɛ président siran ɲɛ o la ale bɛ kɛ anw ni président cɛ ciden parce que a ye min kɛ Kidaliko la bi dɔw y'u ta k'an kelen dɔw y'u ta k'an fila mais a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne tun bɛ fɛ o de fara kuma kan tɔn bɛɛ ka ci bɛɛ voilà. kuma banna han an bɛ gawo le kɛ sa an kɔrɔkɛw kumana an kɔrɔkɛ kumana an dɔgɔw kumana denw kumana kalandenw kumana seereya de ka gɛlɛn ni baara bɛɛ ye seereya de ka gɛlɛn ala m'an bɛnna mais bɛn man gɛlɛn dɛ bɛn man gɛlɛn bɛnmakan de ka gɛlɛn bɛnmakan ni bɛn tɛ kelen ye dɛ maninkaw ko ko bɛn de bɛ kɛrɛ kosɔn kɛrɛ sogo ka dɔgɔ n'aw bɛnnen don aw tɛ sogo di mɔgɔ kelen ma bɛnmakan ka gɛlɛn ni bɛn ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sugu kɔnɔ longolo jurumakani nali ta sara la ani ka fɛn dɔ juru ta kan kelen tɛ sugu rɔ n'an bɛnna kan kelen ma o ka gɛlɛn ni bɛn ye o la sa an bɛ dugawu kɛ n'a an m'an yɛrɛ kɛ jeli ye dɛ an m'an yɛrɛ kɛ jeli ye jeliya organisation ɲamakala organisation jamu nalen manden ɲanen ne m'e ka kuma tigɛ ne ye président kɔfɛ n t'a président tɔgɔ fɔ i ko jamana masakɛ pasara bɛnnen t'i la ne le n'a fɔ ale kɛnin kelen bɛ le ɲamakala de ko fɔ san 10 b'a kɔ maninkakan bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ n b'a datigɛ n ka kana tasara ka kana tasara tasara tɛ bɛn kɛlɛ tɛ taa la kɛ na su kora n'o tɛ jamisa bɛ taa don min ko hali Usumani ka taa la maa min y'a seere ne le bilara ko ka jaabi o la a yɛrɛyɛrɛla ngolo de mais ngolo ngolo ye kan kelen ni dɛ Usumani ka tora sigi habara ko ci kelen jeliba ba fɔlɔ mɔgɔw bɛnnen tɛ an ka facɛ ta sa facɛ tɛ dɔ wɛrɛ sigi fo fajugu fajugu de facɛ ye o la duwawu kan i ye Babani ba fɔ sisan den bɛɛ y'a balen mɔgɔ ka diinɛ de ba ye mais k'i tulonkɛ i fa fana la dɛ n'i tulonkɛ i fa la n'a y'i ba nacogo f'i ye i n'i ma i fa ka ɲi i ba ka ɲi ɲumanya banna ala ka fatiya sabati bolo ala ka jeliya sabati kɛlɛ de yɔrɔ farila a ye sabali ni jeliw bolila ka dɔn ka aw tɛ jeliya dɔn dɛ ni jeliw farila ɲɔgɔn kan aw ye kuma dɔ daminɛ n'aw sina ka taa fɛ ne b'aw ci la o tuma o tɛ jeliya ye aw tɛ jeliya ayi aw tɛ jeliya aw ta aw ta ne ko ne ka ɲɛnɛ de kan k'aw bilasira ne ma kuma bilen o ne kuma tɔgɔ bolo namu Ablaye Jabate e de ka kɔrɔ bɛɛ ye nin yɔrɔ in na namu i kunna ka di dɛ namu Babani ye ŋaniya siri mais e de kunna ka di namu i ye cɛ ka tɔgɔ fɔ sisan i ko Haruna Jara Haruna Jara ale de ye Sida Kamara ale baro daminɛ ale de ye ne fa sigi Haruna tɔgɔ b'aw waso a ba tɔgɔ b'aw waso Babani filɛ Modibo Jabate sigilen filɛ dɔw minɛ ne dɔgɔmuso ne dɔgɔkɛ ka bani ala ka minɛ min banna Babani ni Modibo de taara o don Haruna Jara bɛ yen Abdramane Sangolo bɛ yen
tu watara be sini bari be bele gele be ne fata so ka ka famila utara sagale no odo baru ko ako mande ko ede nana sababu de na kana ni jeli ke ni mani ni ta kadi agris le da se do dala kana to gali da ka ko jeli je wallahi mande ala kadi yere ni na fi kasa baba n'ale ni bi ɲɔgɔn fɛ ni bi fili min kɔnɔ ale de bi bɔ ale y'o hakili la n kɔrɔkɛ delila k'a fɔ a ko maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a se ye denmisɛnninw se ye a bolo ye denmisɛnninw bolo ye a kɔnɔbara ye denmisɛnninw kɔnɔbara ye mɛ baba nin bɛɛ lajɛlen bɛ na e se ye denmisɛnninw se ye bolo ye denmisɛnninw bolo ye i kunkolo ye denmisɛnninw kunkolo ye mɛ ale ye hakili min d'i ma o ye musokɔrɔba san 200 hakili ala y'o de d'i ma. Baba ye nin min kɛ sisan ne ti dɔwɛrɛ fɔ ne jeliw ne de nisɔndiyara ka tɛmɛ aw bɛɛ fɛ ni jeliw b'a ka solon de a fa a bɛ sigi jelikuntiyɔrɔ la don min a bɛ so sanfɛ u ye ne de bila ko ne de ye filɛ n ye denmisɛnnin ye olu m'a fɔ sa ko ne kɛra dɔ seere de ko jeliba b'a min yɛlɛ a b'i sen da sɛbɛlɛ min kan ko ne de k'a minɛ k'a ka yɛlɛ k'i sigi Bakari Sumano ani Namori Sissogo fɛ nin kura Namori Sissogo fɛ nin kura i m'a ye ɲamakala ye fɛn dɔ de mɔgɔw ti ko de dɔn bilen u t'u tila ba kow la pa i ti min dɔn ni k'i b'a fɔ i t'a ci ma e bɛ minnu kɛ k'i b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'i ye fɛn ɲini b'a k'i tiɲɛ dɔn sa Bakari Sumano kun ka très très intelligent Bakari Sumano a taara Keleku la u y'a ɲininka Bakari kun tɛ maloya k'a fɔ ne tun tɛ dɔn ka taa maa wɛrɛ ɲininka u y'a ɲininka a ye kumaw bɛɛ fɔ k'a ban u y'a ɲininka ko fɛn dɔ bɛ fɔ kira a ko a fɔ ɲɛfɛ ko kuma bɛɛ tɛ fɔ don kelen a nana Namori fɛ a ko maa ti dɔn ma ani Namori de ye ne wele ka taa Namori sɔrɔ o an tigɛra ka kuma o den ye nin ye Bamakɔ yan fana ala ye ne ni Seku Umaru Sumano ala ka hinɛ na ne n'a jɛra Sumano la famille bɛɛ olu bɛ gbɛgbɛ dɔ ne ka na ka samara dɔw sen na ka siyɔrɔ di yan Bamakɔ yan ka sɔrɔ siyɔrɔ tɛ bolo ne de nisɔndiyara n'o kabila fila bɛ yen n'a fɔra k'olu denw ko fɛn dɔ kɛra ale y'a fɔ sisan Solomani fana y'a fɔ ko maa tɛ kɛlɛ ka tiɲɛ ye baba i ye fɛn min kɛ nin ye san bi tɛ san 5,000 ni de fɔ i m'a ye Manifin tɔgɔdiya ni sidiya tɛ kelen ye baba hali ne sara ka san 200 kɛ i tɔgɔ tɛ kelen mɛ maa dɔw bɛ yen n'u sera su in na ne ka dugu jɛ o tɔgɔ de tun o caman de bɛ Mali kɔnɔ fɛn min bɛ Mali la bi i b'a dɔn wa fɛn kelen bɛɛ de bɛ Mali la an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de nkalon de ka taa ɲɛ maa ko de bɛ Mali la maa ko de bɛ Mali la maa ko de bɛ a tɛ ɲamakala kunda kɛ ala ka kɛra naafigi ye ala ka kɛra janfati ye hɔrɔn si t'a pilasi la tugun hɔrɔn tɛ Mali kɔnɔ tugun hɔrɔn ka dɔgɔ an kɔnɔ bɛ siran ko parce que an ka nasɔgɔ ɲamakala man ka siran ɲamakala man ka nkalon tigɛ ɲamakala man kɛ naafigi ye ɲamakala man kɛ ka muso maa bɛ se ka taa muso ɲini ka furu kɛ ma ka ɲamakala kɛ ya faamuya sunugun wele la ye Bamakɔ anw b'u ye anw y'o ye de an ka sabali kuma bɛɛ fɔ da la an ka sabali an ka sabali an ka sabali o gosi kuma ka fɛnɛ fɛ yɔrɔbali awɔ mɔdɔ bɛ kuma ka fɛnɛ fɔ ne ma kuma wɛrɛ fɔ bilen an sɛbɛnnaw jeliw ne b'aw fo a ye baara dɔ bɛ sin a diyara n ye o ye tɛmu ye témoin ye bɛɛ témoin ka ne ka témoin ci ka tugu bɛɛ bɛɛ ne ka témoin ci ka tugu bɛɛ bɛɛ kabini ne fitinin ma ni e n'i somɔgɔw taara fɔli la anw ka dugu la a kun lajɛ anw de bɛ so an ka mɔgɔ tɔntigɛ kɛ o de wele ka taa a bolo fɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ an ka dugawu kɛ ala ka caman d'an ma ko bɛ tun bɛ ni bɛɛ a ye sadiya duman kelen ta ala k'a bɛɛ lajɛlen ala ka nin k'a bɛɛ lajɛlen ba bɛnbaliya bɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ala ka nin ka o i b'a ye a bɛ jɔ dugu bɛɛ kana cɛ ayi n'an tilala nin na hali maa damadɔ suwanti Mando te fotile na sa ko ita sa ko fa olu be ke to ai stoli be na sa ke na ita c'est bon ai sa dia kele nga men kele jebla de ka ti da yero ka ja ai sa dia kele ge ai sabari
isa kome ma fu Ay, cámara, tare, cámara, donge. yo tula kamare ne o ye ne tula lewa nyolonga amala ye jaba de sambui kana wade nagisigi kayo ni namme jeli kamena Canada, Iba Jabate, Jeli Alona, you Jeli Jeli. Yes, I'm way Jeli Lunara. What do you want to feel like Jabate? I miss you. What do you want to feel like Yona? Oh
ne b'a i jɔ Adama bɛ fɛ ka dɔ fɔ awɔ. Ala ye faama ye bɛɛ sɔnna Mali ye yɛrɛ ta bɛɛ hɔrɔnya. Ala ye faama ye bɛɛ sɔnna Mali ye yɛrɛ ta bɛɛ hɔrɔnya. Mali saniyali bɛ na ka kɛlɛ na Mali ye yɛrɛ ta. Ala ye faama ye bɛɛ sɔnna Mali ye yɛrɛ ta bɛɛ hɔrɔnya. Ala ye faama ye bɛɛ sɔnna Mali ye yɛrɛ ta bɛɛ hɔrɔnya. Mɔtɔ di jɛnɛba ye wuli.
Ah!
Thank you.